An balima farafinya kanubagaw ka fara an ko lase filɛbagaw kan an b'a fɔ aw bɛɛ lajɛlen ma ko aw ni jɔ ala ma jɔ sabati ka wuruki ka banban ka taama nin ye n ko ka lase min bɛ kɛ dɔgɔkun o dɔgɔkun an bɛ o de kɛnɛ kan an bɛ kuma farafinna danbew farafinna kodɔn kumaw ani farafinna kokɔrɔw kan mun kosɔn an ka adamadenya bɛ se ka sinsin ani an ka mɔgɔya tagabolo olu bɛ se ka lakuraya cogoya min na ka ɲa ka segin a minɛnkɔrɔ kɔnɔ o kama an bɛ an ka farafinna dɔnni dungo wele ka na an ka nko lase in kɛnɛ kan kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna an ka nko karamɔgɔ hali bi ani an ka nko karamɔgɔ Mamudu Banba bɛ ɲɔgɔn fɛ i n'a fɔ aw b'a kalama cogoya min na an bɛ melekuya bolo de kan an y'a fɔ melekuya bolo ye 10 de nka nko kɔnɔ ka dun kosɛbɛ o la an bɛ a ta kelen kelen ka dɔw ɲɛfɔ ka dɔw fɛnɛ to ɲɛfɔbali ye ka taa ni dɔ wɛrɛw ye an kelen kɔfɛ ka kuma ma sanda ta ka zana yɛrɛ ta bi an b'a fɛ ka kuma zana minnu kan o kuma an bɛ o kumaw kan bi ani ka taa se fɛn wɛrɛw ma nka yanni o cɛ an bɛ foli kɛ an karamɔgɔ la fɔlɔ karamɔgɔ an b'a fɔ i ma ko i ni jɔ jɔ ye jama ma ala ma jɔ sabatira ka to a ma karamɔgɔ Mamudu Banba an kɛlen kɔfɛ ka i bisimila an b'a fɔ ko an ka bi ɲininkali fɔlɔ ye min ye an ka melekuya bolo min bɛ yen nɔ n'u b'a wele ko kuma ma sana minnu yɛrɛ ye mun an fɛ yan an y'a fɔ yan ka fɔ melekuya tubabu ko min ma ko littérature komi an ta tun tɛ sɛbɛn a bɛ fɔ a ma ko daro melekuya ni tubabu b'a fɔ ma ko littérature orale o la an ka lɔnnikɛlaw y'o jate ka taa kɛ bolo 10 ye hakili la an ye dɔw fɔ a la an ye kuma masanda fɔ an k'o ye kuma sigi 3 ye ka tugu ɲɔgɔn na hali n'a sɔrɔ i mago bɛ kelen na ka na sanda fɔ o bɛ kuma jan na surunya k'a kɛ suruma ye komi k'a fɔ sisan ko n'i ye jugu ka duloki ye ɲin ka na ko jɛ satuma sera y'a dɔn n'o fɔra ye i b'o faamu o ye sanda ye an bɛna don min na bi o de tɔgɔ ye ko sana munu tɛ kuma lɔnnenba ye an ka yɔrɔ ninnu na yan nka n'i y'a ɲɛfɔ a bɛ se ka faamu a bɛ komi munu ye ka fɛnw don ɲɔgɔn na n'i ye nanɔgɔ ta sisan ka naji sigilen ta ka na nanɔgɔ kɛ o la i bɛ fɛnnin dɔ ta a kama a bɛ f'o ma ko mununan kɔrɔ de k'o de bɛ mununi kɛ o kɔrɔ k'o de bɛ fɛn ninnu don ɲɔgɔn na hali a tɛ dɔn ka bɔ ɲɔgɔn na munun kɔrɔ ye fɛn minnu ye n'i ye dɔ ye dɔrɔn i b'a fɔ ko dɔ komi n'i ye filanin dɔ ye sa i bɛ dɔ wɛrɛ i b'a fɔ ko k'u mununen ɲɔgɔn na nka o kuma nin ye kuma donna y'an ka yɔrɔ in na sana munu a b'o cogo de la ale ni sana tɛ kelen nka a mununen ɲɔgɔn ma kosɛbɛ a fana bɛ fɔ a danna kumaw de la hakili la an bɛna bi ta kuma kɛ o de kan sana munu an b'a fɔ ko u b'a fɔ sa ko sana la ni mɔgɔkɔrɔbaw bɛ kuma la u b'a fɔ ko a ye i ko ani woyo cɛ a y'i ko ani woyo cɛ yarɔ n'i y'i ko mɔgɔ ni woyo cɛ o kɔrɔ k'i nɔgɔ bɛ jigin a tigi kan o kɔrɔ ko i tigɛlen don a ma i mana tigɛ mɔgɔ min na i b'i ko o de ni woyo cɛ o b'a fɔ fana ko k'a bɔra a tobi ji rɔ a bɔra a tobi ji la o kɔrɔ ye ko dɔ y'a sɔrɔ a kan ka sa min na nka a bɔra a ma sa o la o tuma u b'a fɔ ma ko k'a bɔra a tobi ji baro nin ye dɛ ayiwa o ye sanamunu ye ko komi kumaden dɔ bɛ yen an bɛ wajibiya k'o fɔ yamɔgɔw ye dunan ye o fana na komi an ka kan na bosoli la bosoli ye kumaden 10 de ye da ani bara ani ka n t'a dɔn bara tɛ fɔ yan ka caya komi ni ko sa ko marabɔ o kɔrɔ ko bɔli kɛlen kura don a kɛlen don dɛ mais a kɛlen kura de don ko a bara an kɔnɔ la danna na o kɔrɔ k'a nana kɔnɔ la danna na ka kuma dɔ fɔ aw ye kuma min tɛ tiɲɛ ye o tuma k'a y'an kɔnɔ la a y'a fɔ aw ye aw bɛɛ dara kuma in na ja kuma in tɛ tiɲɛ ye o ye sana minnu dɔ ye bon ko o la k'u tɛ mɔɔ la daga kelen na karisa ni karisa la k'u tɛ mɔɔ la daga kelen kɔnɔ o kɔrɔ tɛ dɔwɛrɛ si ye ko u tɛ bɛn na n'a fɔra dɔrɔn k'u ka k'u tɛ mɔɔ daga kelen na o kɔrɔ de ye k'u tɛ bɛn na ayiwa ni kuma fɔ sa ko an y'a fɔ a ye k'a ma hun a ma han o kɔrɔ tɛ dɔwɛrɛ si ye o k'a ma fɛn fɔ bon a ma hun a ma han o kɔrɔ k'a ma fɛn fɔ de sa
bon a ye fin fɔ ka jɛ fɔ o kɔrɔ ye a ye kuma kɛnɛ kan kuma fɔ a ye dogoro kuma fana fɔ ngo si ma fɛn ɲarɔ a bɛ fɔ o de ma sɔrɔ ko karisa kɔni ye fin fɔ ka jɛ fɔ o ma fɛn ɲara ninnu de ye sanamunw ye ani sana bɔlen bɛ ɲɔgɔn fɛ mais kelen tɛ ko a y'a n'a yɛlɛ yiri la ko k'a tigɛ an kɔrɔ o kɔrɔ a nana ko dɔ di aw ma k'a fɔ ye ko n'a y'a daminɛ k'ale b'aw dɛmɛ o la aw yɛlɛnnen kɔ k'i cɛ ka bɔ a la a ma sɔn k'aw dɛmɛ a bɛ fɔ masa ko a y'a n'a yɛlɛ yiri la ko k'a tigɛ an kɔrɔ o tuma o ye janfa ye sanamunw b'a jira k'a fɔ ko o ye janfa de ye wa sanamunw dɔ fana fɔ ko karisa ko a y'a bo k'a yɛrɛ siri juru de kan nin a y'a bo k'a yɛrɛ siri juru de kan yadɔ n'i bo k'i siri juru kan i m'o kɛ mɔgɔ la o hakili la i y'o k'i yɛrɛ de la parce que e de bɛna siri juru in na ne tilara k'i bo kɛ o kan yadɔ i y'o k'i yɛrɛ la bon ko sisɛ sorin de b'a kɔnɔ n'a fɔra mɔgɔ min ma ko sisɛ sorin de y'a kɔnɔ o kɔrɔ ko kuma tɛ tola ale kɔnɔ yadɔ sɛ bɛ fɛnw yɛgɛyɛgɛ de k'a labɔ ni kuma b'ale kɔnɔ a ka ca la sisɛ de b'a yɛgɛyɛgɛ ka a labɔ bon ni an ye min fɔ nin ye nin de ye sanamunw ye a minnu ne sana la nka ani sana tɛ kelen ye a fana n'a fɔ yɔrɔw de don yalɔ sanalalaw bɛ n'i b'u kɛrɛfɛ n'i bɛ cɛkɔrɔbaw kɛrɛfɛ minnu bɛ sana la a ka ca la sana bɛ na u kɔnɔ de ni ko masina ni ko bɔra kɛnɛ kan ko mana bɔ kɛnɛ kan dɔrɔn sana bɛ n'u kɔnɔ nka ni sɛbɛnni t'i bolo k'a sɛbɛn o yɔrɔ la n'i kɔ don n'i seginna ka na ale ɲininka tɔgɔ k'ale hakili t'o kɔ bon a bɛ n'u ma de ka bɛn ni a ko masina ye a ko mana na tuma a bɛ bila u kɔnɔ o ye a sanaw a sanamunw a sanakɔrɔbaw a bɛɛ b'o cogoya de la kuma ma sana ani sanamunw a bɛ komi an ye saba de ko fɔ sisan n'an ye kuma ma sana fɔ ka sana fɔ an don ne sanamunw de la bi an bɛ kumaden damadamaw de ta la dɔrɔn k'a jira mɔgɔw k'a faamu k'a ye min ye n'o tɛ a ka ca kosɛbɛ bon c'est que sana yɛrɛ bɛ taa karamɔgɔ ye sana min sɔrɔ o tɛ sɔn na 1300 ani 5 ɲɔgɔn na sana 1300 ani 5 a dɔw yɛrɛ fɔ ko 2 ye a dɔw ye fɔ ko 3 ye i bɛ se k'a dɔw fɔ cogo de la ka tila k'a fɔ ɲɛ wɛrɛ fana ma ni i b'a fɛ k'a bɛn ni kuma min ye i b'a bɛn n'o ye ale de ye an ka melekuya bolo fangama dɔ ye ni kuma bɛ sigi mɔgɔkɔrɔbaw fɛ a bɛ fɔ bawo ale fana ye kan masiri de kan tɛ se ka fɔ a yɛrɛ ma ten i n'a fɔ an b'a fɔ min kɛ nin ko n bɛ ɲininkali sɛmɛ i la bon olu bɛɛ ye ko kuraw donnen ye kan na. awa karamɔgɔ Mamudu Banba i kɛlen kɔfɛ ka o ɲininkali in jaabi an bɛ taa ni ɲininkali wɛrɛ bi an b'a fɔ kumaden kɔrɔfɔ ka i ka kumaden dɔw bɛ yen nɔ i ka olu kɔrɔfɔ an ye yala kumadenw yɛrɛ bɛ an fɛ cogo jumɛn na. tubabu b'a fɔ min ma ko le mot an k'o de ma ko kumaden parce que den bɛ fɔ an fɛ fɛn caman na i b'a fɔ ko tɔnden i b'a fɔ ko kɛlɛden k'a fɔ ko kumaden k'a fɔ ko baaraden ayiwa den bɛ da kuma minnu kan a bɛ komi i n'a fɔ agent de kumaden kɔrɔfɔ kumaden dɔw b'an fɛ an b'a baara sisan kuma kɔrɔ ni kura de ka kan ka tugu ɲɔgɔn na o de bɛ kan na yiriwa mais komi fɛɛrɛ si dilanlen tɛ anw fɛ yan kan yɛrɛ kama o kosɔn an ka développement fana bɛ gɛlɛya kosɛbɛ parce que ni kan ma se ka taa ɲɛ a bɛ komi manton tɛ se ka taga ɲɛ cogo si la kan tolen b'a yɛrɛ bolo fiɲɛ fɛ ten min mana sɔrɔ dɔrɔn bolokolon b'a la ka tɛmɛ n'a ye o yɔrɔ ninnu na kumaden kɔrɔfɔ la an k'a fɔ sisan ko nafolotanya b'an na i b'a fɔ ko nafolo koja de b'an na nafolo koja tuma dɔ la u b'a fɔ ko kunnasigi koja crise gouvernementale bon o crise fɔcogo de ko koja ni ko nafolo koja b'an na o kɔrɔ ye ko nafolo ko ɲɛbɔlen tɛ bon kunnasigi koja b'an na o kɔrɔ ye ko an b'a fɔ gouvernement de ma ko kunnasigi puisque ale sigilen bɛ kow kunna n'a fɔra ko kunnasigi koja tuma dɔw la i b'a sɔrɔ a gɛlɛya bɛ na a la a mana dɔ sigi dɔrɔn bɛ wuruba sanko an ka diɲɛ kura kunnasigi ninnu cogo dɔ mana sigi a ɲɔgɔn kɛra ale cɛ u mana sigi sanni dugu ka jɛ fiɲɛ bɛ bila la a bɛ fɔ o de ma ko kunnasigi koja o ye kumaden ɲɛfɔ dɔ ye bon k'a fɔ fana ko n bɛ ɲininkali sɛmɛ i la an k'an janto o yɔrɔ la ɲininkali bɛ kɛ mɔgɔ la de a tɛ sɛmɛ i la bon sɛmɛ y'a danna ko y'an fɛ yan o fana o ni kuma bɛɛ n'a cogo de don ka kuma fɔ yɔrɔ la ka sɔrɔ a fɔ yɔrɔ tɛ o fana bɛ kuma kɔrɔ yɛlɛma i n'a fɔ sisan k'a fɔ ko gadon waraba ayiwa gadon waraba tɛ i bɛ se k'a fɔ ko gadonna kusan fɛn bɛɛ ni a mankutun de an fɛ yan bon n'i ye hali baganw lajɛ sisan i b'a sɔrɔ tɔgɔ b'o la i bɛ se k'a fɔ sisan ko sagajigi k'a fɔ ko gɔnjigi k'a fɔ kɔngɔrɔnjigi o tɛ nka n'i sera sama ma i b'a fɔ ko samasagana i b'a fɔ ko malitura o la n'i ko malitura ma ko malingana
i ma fɛn fa fɔ yɔrɔ o fɛn in o ye tiɲɛliba ye an ka kan kɔnɔ bi fɛn dɔw bɛ fɔ yɔrɔ dɔ la min fɔ yɔrɔ tɛ o ye o ka kan n t'a dɔn an tɛna se k'a fɔ ko a ɲɛɲini la bawo ɲɛɲinibaga t'a la ɲɛɲinibaga mun bɛ t'a la kuma bɛ a yɛrɛ bolo ten bon kuma adamaden dun ye kuma de ye ni kuma ni cogo ma sɔrɔ dɔrɔn a bɛ komi cogo tɛ sɔrɔ i yɛrɛ ka ko la o gɛlɛyaba in b'an fɛ kosɛbɛ a dɔ ye n ye min fɔ sisan k'a fɔ ko ka ɲininkali sɛmɛ i la bon u b'a fɔ ko wɛrɛw fana na ko ka foli kɛ k'a ɲɛsin i ma ka foli kɛ ka ɲɛsin garisa ma foli bɛ bila ka taa mɔgɔ ma de mais ka foli kɛ ka ɲɛsin ma o ye kuma wɛrɛ donn'a la kumadennin fitinin dɔw bɛ kuma la n'i y'a bila dɔrɔn a bɛ kuma kɛ ko wɛrɛ foli bɛ bila ka taa i fɛ walima an bɛ karisa fo an ka foli bɛ karisa ye o ɲɔgɔnw de bɛ fɔ mais n'i ko ka foli kɛ ka ɲɛsin a ma walima an bɛ ɲininkali kɛ k'a sɛmɛ i la o kɔni kumaw nana sin d'a yɛrɛ ma ten dɛ fo n kun fɛ ka fɔli la o fana bɛ kuma tiɲɛ de kumaden ɲɛfɔ dɔ bɛ yen an bɛ a fɔ kuma la i n'a fɔ wari jate walima jate yɛrɛ sa manden ka jate la wari k'a fɔ ko wari o ye arabukan de ye arabu b'a fɔ kolonkisɛ de ma ko wari o wari sa kɛmɛ nana a sɔrɔ an fɛ fo sigiyɔrɔma 3 manden 100 bamanan 100 ani silamɛya 100 o tɛ 300 ye bon manden 100 ye kolonkisɛ 60 ye bon 60 sigiyɔrɔma 10 o tɛ 600 ye o tuma manden o de tun ye 1000 sɔngɔ ye kolonkisɛ 600 1000 sɔngɔ 1000 sɔngɔ ye a 60 de ye 600 sɔngɔ ye bon o fana 6 ye 1000 sɔngɔ ye bon bamananw fɛ kolonkisɛ 800 de ye 1000 sɔngɔ ye o tɛ kuma kɔrɔ ye sa wa bon 1000 sa ani y'a dɔn fɔ tɔgɔ 3 de bɛ fɛn in na 1000 1000 ani wulu 1 olu de sɔngɔ tun ka kan wulu 1 ni 1000 ni 1000 o de tun ka kan mais 1000 ani wulu 1 olu bɛɛ ye kolonkisɛ 800 de ye bon n'an y'o bila sisan kuma la a bɛ komi an ko de ko 800 bon 1000 juraw bɛ woro paɲɛ min ta ka bɔ tukɔrɔ ka na woro 100 sigiyɔrɔma 10 de tun bɛ k'o kɔnɔ k'a fɔ o ma ko 1000 hakɛ o tuma hakili la sisan anw ka jate kan ka kɛ 1000 de ye n'an y'o kɛ 1000 o fana y'a danna ko ye bawo kuma bɛ komi i n'a fɔ juru kɔrɔ i bɛ kura de siri a la k'a labɔ kɔnɔ kɔnɔ n'a bɛ se ka kɛ ko kura ye an ka ɲininkali sabanan ye min ye forobafili karamɔgɔ an b'a fɛ i ka forobafili dama dama fɛnɛ fɔ an ye ka d'a kan an ka kumaw la olu ka ca la kosɛbɛ bon kumaden ɲɛfɔ la nin fɛn ninnu fɛn dɔ bɛ yen nɔ o fana ye forobafili i n'a fɔ denbatigi a bɛ fɔ de ko denba n'a kɛra denbatigi dɔrɔn a tɛmɛna ka se cɛ ma denba a bɛ komi n'i ko furusiri yɔrɔ san ko denbaya bɛ jɔnni bolo bon kuma yɛrɛ fɔcogo la n'i y'a mɛn i bɛ fiɲɛ y'a la quoi denba o ye den bɛ muso bolo o de tɔgɔ ko denba o tigi sa o de ye cɛ ye nka n'i danna a yɛrɛ la a yɛrɛ bɛ kɛ denba de ye sa denba komi an yɛrɛ b'a ye kɔɲɔyɔrɔw la u b'a fɔ ye ko denba ye jɔnni ye y'a dɔn o ye mɔgɔ kelen de ko ye o ko denba denbaya bɛ jɔn bolo wala denfaya bɛ jɔn bolo bon o yɔrɔ la fana u b'a fɔ o ma k'u b'a fɔ o fana kɛ kɔrɛ ye quoi ko n bɛ n ka denbaya cɛ ma ayi i b'i kɔrɔ de cɛ ma n'o tɛ i tɛ denbaya cɛ ma denbaya ye muso kelen n'a fɔra sa ko karisa ye denbaya ta o kɔrɔ k'a ye muso ta muso de ye denbaya ye cɛ ye denfaya ye o ye fili ye min ka kan ka ɲɛnabɔ bon forobafili ka ca an ka kumaw la a dɔw yɛrɛ ɲɛfɔ ka go ni kalan tɛ quoi komi ka ani kana i kana nin kɛ bon kan sariya ni ko i ka nin kɛ o y'i gɛnnen a kɛli la quoi n'i b'a fɛ k'o bila fitiri la i b'a fɔ i kana nin kɛ n'i k'i b'o ɲɛfɔ n'an tɛ kilasi kɔnɔ o yɛrɛ danna k'o ye o faamu ka go kosɛbɛ kana tɛ tɛna tɛnana bɛnana a n'a fitiriw de bɛ ɲɔgɔn kan n'i ko ka nin kɛ o y'i gɛnnen a la n'i ko kana o y'a bilalen fitiri kɔnɔ n'i ko kana na i ye dɔ fara a janya kan o ye forobafili ye min ka girin kosɛbɛ ni kalanko yɛrɛ tɛ a ɲɛbɔ ka gɛlɛn bon an dun sirannen b'o kalanko ɲɛ tant que n'i ma nko kalan nin fɛn ninnu i tɛ se ka ninnu ɲɛ ye cogo si forobafili an dama b'a dan o de ma awa karamɔgɔ Mamudu Banba an b'a fɔ ka waleɲuman dɔn a bɔra ka ɲɛfɔli min kɛ sisan
aw ye faamuyaliba k'a la nka yɔrɔnin fila bɛ yen nɔ dɔrɔn an bɛ o de fara a kan dɔrɔn ka sɔrɔ k'an ka ɲininkali tɔ dafa ka kɛɲɛ ni tuma yɛrɛ laban ye a y'a fɔ sisan k'a fɔ ko ba ani wulu an bɛ waa kelen de wele la sisan k'a fɔ ko ba kelen k'a fɔ ko wulu kelen ani waga kelen wulu kelen ko fɔ ka dɔgɔ sa mɛ mɔgɔ minnu bɛ kita kɔfɛla ninnu dɔn ka taa fɔ kaye tilebinfɛ bolo nafolo kɛɲɛba yan fanfɛlaw la olu bɛ waa kelen de wele ka caya ko wulu kelen wulu kelen de tun bɛ bɛn kolonkisɛ 800 ma maninkaw 600 ma maninkaw fɛ yen nɔ bon wulu kelen sɔngɔ tun ye Segu bamananw bolo kolonkisɛ 800 de ye ba fɛnɛ tun bɛ ten sabula ba ni wulu bɛɛ tun ye sɔngɔ kelen Segu ani maninkala wulu ba tun ye 800 de ye kolonkisɛ den 800 ba fɛnɛ tun ye kolonkisɛ den 600 de ye maninkaw fɛ yen nɔ o de la maninkaw tun b'a fɔ 600 ma ko ba kelen k'a fɔ 600 ma fɛnɛ ko wulu kelen bon bamanan tun b'a fɔ wulu kelen fɛnɛ ma ko 800 ma ko wulu kelen k'a fɔ 800 ma fɛnɛ ko ba kelen o de la sɛ fɛnɛ sɔngɔ tun ye maninkala 60 de ye kolonkisɛ 60 o tun ye sɛ sɔngɔ ye mais bamananw fɛ yen nɔ o tun t'a sɔrɔ kolonkisɛ 80 de tun bɛ don sɛ la hakili la karamɔgɔ Banba b'a fɛ ka nin yɔrɔ in de ɲɛfɔ an ye o fɔ k'o walawala aw ye kaban an bɛ a fɔ fɛn ninnu bɛɛ lajɛlen kun ye a ka se ka faamuya ye karamɔgɔ Banba nko sɛbɛnni de don farafinna kan an ka kumaw bɛɛ lajɛlen bɛ se ka sɛbɛn min na a b'a fɔ ko nko kalan ka nɔgɔ a ka nɔgɔ yala mɔgɔ yɛrɛ bɛ se ka nko kalan tuma jeli kɔnɔ ni k'a faamuya karamɔgɔ Mamudu Banba an karamɔgɔ Sulemana ko yɛrɛ kan kalan san kelen ko de ye wali kan kalan san 12 ye o kɔrɔ ko yɛrɛ kan kalan kalo kelen ko de ye wali kan kalan san kelen a bɛ se ka ɲɛfɔ sɛbɛnni ko la an tun bɛ baro la don dɔ la kalanyɔrɔba dɔ la ne y'a fɔ n ko denmisɛnninw bɛ sɛgɛn arabu kalan ni tubabu kalan fɛ kojugu a kɛra karamɔgɔ dɔw ma baasi ye nka u labanna ka na ɲininkali kɛ ko n y'o min fɔ ko n bɛ se k'a ɲɛfɔ n ko n bɛ se k'a ɲɛfɔ bon tubabu kalan filɛ sisan n'i ko sisan ko peti k'a fɔ dɔrɔn ko peti k'an ka fɔ sɛbɛn k'o ka tubabu b'a fɔ ma ko digite n'i b'a sɛbɛn normalement digite la i ye min mɛn i kan k'o de sɛbɛn o tɛ wa bon n'i y'a sɛbɛn n'i ma te k'a laban na u b'a fɔ k'e filila bon n'a yɛrɛ kɛra peti jama ye te bɛ kɛ ka est ce que o fila si da tɛ se o si ma nka n'i m'a sɛbɛn k'e filila i b'a dɔn o la ko bon n ko sɛbɛnni filɛ sisan n'i ye mankan min mɛn i b'o de sɛbɛn n ko sɛbɛnni kɔni siga t'o la i mana mankan min mɛn o de bɛ sɛbɛn dɔ tɛ fara o kan fɛn tɛ bɔ a la ayiwa o yɔrɔ de b'ale fana nɔgɔya an ma et puis nɔgɔyali filanan denmisɛnnin bɛ taa se san 7 la tuma min na a b'a sɔrɔ a ye kumaden min kɔrɔ dɔn a ka kan na o de ka ca n'a ye kalan daminɛ i b'a sɔrɔ kumaden kɔrɔ dɔnnen olu bɛɛ a b'o dɔn ɲɛ ye yɔrɔnin kelen nka n'a kɛra waliden san'a walikan ye san'a bɛ t'o ɲɛ ye a ka gɛlɛn kosɛbɛ an bɛ kalan kɛ cogo min na degun dan de don o de kosɔn an ka karamɔgɔba dɔ ko kodɔnbaliya min bɛ mɔgɔ ɲɛsin walikan kalan dama ma k'o kɔrɔ k'i ɲɛsin bɛ ɲɛguwa de ma ɲɛguwa banbali fana kɔ bon an filɛ sisan n'i ye anw ka jateli ta sisan n'i ye jateli kɛ n'i sera 10 na o ye 10 dɔnnen ye i ti kan kala siɲɛ 2 dɛ 10 mana ban dɔrɔn i b'a fɔ de ko 10 ko ani 1 10 ani 3 mais kan bɛɛ tɛ ten o ni kan bɛɛ ma kɛ ten i b'a dɔn denmisɛnnin bɛ gɛlɛya sɔrɔ lɔnni ye wajibi de ye bi an bɛ bi min na bɛɛ kan ka kalan ni bɛɛ kan ka kalan fɛɛrɛ bɛɛ kan ka kɛ ka kalan na nɔgɔya de n'a nɔgɔyara o tuma bɛɛ ka se ka kalan parce que ni bɛɛ ma kalan gɛlɛya don dɛ kalankɛbaliw ka teli ka ko lase kalankɛlaw ma walima kalankɛlaw ka ko lase kalankɛbaliw ma komi an fɛ yan anw ta kalankɛbagaw de ye ko lase kalankɛbaliw ma parce que kalankɛbaliw b'u ka lɔngo kɔrɔ kɔnɔ u delila ka baara min kɛ cɛkɔrɔbaw la ka fɛn minnu kɛ ka se o la mais kalankɛlaw bɛ kura min kɔnɔ o ɲɛ yira cogo de ye kɔnɔnafiliko ye o de kosɔn don o don kunun ka fisa bi ye bi ka fisa ni sini ye n ko kalan ka nɔgɔ a ɲɛ yɛrɛ de ma n ko kalan n ka wala fɔ n ka tɛmɛ dama i bɛ camanba dɔn a la an bɛɛ y'a kalan ten de karamɔgɔ Sulemana nana yan a tun bɛ sɛbɛnni de kɛ baara si t'a la sɛbɛnni kɔ n'i nana dɔrɔn n'a y'i ka walanda f'i ye a banna i yɛrɛ de bɛ t'i démerdé a tɔ la sa a yɛrɛ y'o fɔ a kuma na ko walikan kalan ye ko ɲumanba ye kosɛbɛ ko nka ko n'a ma fara i yɛrɛ ta kan k'a ka teli k'i jɔ i yɛrɛ ma i dun jɔli i yɛrɛ ma minnu kɛrɛfɛ nin ye
k'olu b'u ka mɔgɔw jate u t'i jate n'u m'i jate e bɛ se k'u jalaki parce que i t'u ka mɔgɔ fɛn ye o kosɔn ka jija ka i ka kan kala o ye wajibi ye adamaden ma o t'i bali walikan fana kalanni na yadɔ n'an y'a fɔ tuma dɔ la a bɛ ko ɲɛna ko walikan de man d'a ye o tɛ koyi an bɛ walikan fɛ dɛ nka k'a fara an yɛrɛ ta kan an b'o de fɛ n ko nɔgɔya kɔni fɛn caman b'a ju la min tɛ nin ye kan ko fan fɛ a ka nɔgɔ sɛbɛnni yɛrɛ fan fɛ i mana min mɛn i b'o de sɛbɛn n'a nana dicté fan fɛ i mana min mɛn i b'o de sɛbɛn n ye min fɔ sa tubabukalan na o ɲɔgɔn camanba de bɛ tubabukan na fɛn dɔw bɛ sɛbɛn o tɛ fɔ fɛn dɔw bɛ fɔ o tɛ sɛbɛn o ye gɛlɛyaba ye kosɛbɛ a bɛ ten de koyi n m'a fɔ n k'a ka jugu n m'a fɔ ko wɛrɛ mɛ a bɛ ten de an k'a faamu k'a bɛ ten kan in fɔnsila yɛrɛ la kan in ye maninka de ta ye n m'a fɔ sisan ko mɔgɔ naani de b'a fɔ maninka mandenko an b'a fɔ kurulamɔgɔ ninnu de ma ko mandenko ani bamanan ani jula olu mɔgɔ naani de dɔnnen don kan in fɔli la bi bon ni mɔgɔ min mana nko kalan n'a ye nko kalan a bɛ nko kalan nko sariya de la o sariya de dun ye kan yɛrɛ tilennen ye mɛ komi n'i y'a ye an da tɛ s'a ma tuma dɔw la mɔgɔ dɔw dusu bɛ bɔ n'i ye u ka kan fiɲɛ fɔ a bɛ ko ɲɛna k'i y'o yɛrɛ de fiɲɛ fɔ karamɔgɔ sɔrɔ k'a tɔgɔ da ko nko gansan tɛ o gansan tɛ n'o tɛ nko sɛbɛnni kɛra k'a to mɔgɔ minnu cɛ ma o de tun ye jula ye a tun kan ka fɔ ko jurakan de mɛ n'a tun ko jurakan o don bamananw b'a fɔ k'ale ka ko tɛ maninka fana b'a fɔ k'ale ka ko tɛ maninko b'a fɔ k'ale ka ko tɛ o de kosɔn a nana n'a ye mɔgɔ o mɔgɔ bɛ kuma in fɔ a bɛɛ b'a fɔ de ko nko o de y'a to fɛn wulila ko nko o tuma sɛbɛnni in sa sɛbɛnni ye nko sɛbɛnni de ye nko min fɔlen filɛ nin ye o tɛ sɛbɛnni tɔgɔ ye koyi o ye kan de tɔgɔ ye o tuma ni bɛ sɛbɛnni fɔ sa i b'a fɔ ko nko sɛbɛnni a bɛ komi sisan n'i ko ko arabu i bɛ tila k'a fɔ ko arabu sɛbɛnni n'i ko nko i b'a fɔ ko nko sɛbɛnni a bɛ ten de n bɛ welekan laban min fɔ mɔgɔw ye ka kuma telew ni arajo la an ka kan na nafaba de b'a la nafaba de b'a la ni n'an ye o yɔrɔ datugu a bɛ komi an ye patrimoine culturel tigɛ k'a lafili yadɔ bɛɛ bɛ mankan na sa ko mɔgɔ minnu taara tumutu k'u ye so ninnu waraka k'u ye patrimoine culturel ci mɛ farafinna bɛɛ bɛnna ka kan labi o patrimoine bɛ fa de ye kan yɛrɛ jama min jɛra k'o labi an b'a fɔ o de ma sa ko k'i jɔ tonkun kan ko ka dugukolo kɔrɔfɔ yarɔ o tɛ ko tilenni kɔni ye tonkun bɛ dugukolo de kan ne y'i jɔ tonkun kan k'i bɛ dugukolo kɔrɔfɔ sanfɛ mɔgɔw ye min kɛ o de ye dɔgɔmani ye e ye belebele kɛ i tilala k'olu kɔrɔfɔ o kɔrɔ k'i b'a fɔ mɔgɔ minnu ye k'olu tɛ kuma sɔrɔ ka f'i ye n'o tɛ i man kan k'a fɔ yɛrɛ fiyewu kanko ye koba de ye kosɛbɛ kanko ye koba de ye adamaden yɛrɛ ka fisaya ka tɛmɛ fɛn caman kan n'i ye kan in sen bɔ a la a bɛ dɔgɔya kosɛbɛ et puis mali fana na kɔnɔnafili t'a la k'a fɔ ko an bɛ kan min fɔ nin an ma caya koyi a cayara a yɛrɛ ye ten de a cayara a yɛrɛ ten bon fɛn min ye réalité ye n'i y'o fɔ ɲɛ wɛrɛ ma a bɛ komi i ye nkalon de tigɛ an filɛbagaw hakili la nin ye wasa kɛ wa nin de bɛ dansigi an ka nko lase la bi nko lase in an y'a fɔ ye cogoya min na a bɛ kɛ dɔgɔkun o dɔgɔkun ka kuma farafinya danbew kan farafinna ka kokɔrɔw ani an ka taaɲɛsiraw walasa an bɛ se ka olu dɔn cogoya min na mun kosɔn an bɛ se ka kɛ an yɛrɛ sabu an bɛ to k'o fɔ kuma la don o don k'a fɔ waliko yɛrɛ ko o de ɲɔgɔn tɛ wa an mɛnna munumunu cogo cogo ko bɛ laban yɛrɛ ko de la an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo an dɛmɛbagaw ni lase in na Yaya Konate Moti ka fara Boubacar Diakité ka Amérique Baba Diana Egypte Amadi Baba Diallo Kolokani Burama Sise Côte d'Ivoire ale de bɛ an ka ja ninnu ta ni ka u bila internet ale canal la an ka foli bɛ a ye k'a fɔ ko ala ka sigili wɛrɛ yira na Sirifula Jabarani filɛbagaw nin kɛra aw tulo garijɛgɛ n ko ka lase kɛnɛ kan nin dɔgɔkun in na an b'a fɔ ko ala ka dɔgɔkun wɛrɛ yira na aw ni jɔ